An balimaw aw ni ɲankuma kibaruya b'an bolo bi ka da aw tulo kan o de ye k'a fɔ an ka premier ministre n'o ye Sunbeli Bobe Mayiga ye ale kɔni bɛna tagama boloda nin dɔgɔkun in kɔni kɔnɔna la ka kunda Mali camancɛ yanfan kan n'o ye an ka Moti mara ye ani an ka kɔrɔ yanfan k'a daminɛ Gao Tesaliti ani Tombouctou wa ko nin tagama in kɔni senfɛ k'a bɛna se fo Kidal hakililajigi la k'a fɔ ko depuis san 2014 tɛmɛnen ni an ka premier ministre Musa Mara n'ale kɔni taara tagamala yen nɔ na an ka tenitigi kɔni caman ni tora la ko ka ta depuis o wagati la fɔ sisan kɔni ko Mali administration foyi kɔni tɛ Kidal premier ministre y'a jira k'a fɔ fɛnɛ k'ale ka nin tagama in kɔni kun tɛ dɔwɛrɛ ye k'ale ni dugumɔgɔw kɔni bɛna taa sigi ka fɔ kɛ ka hakilina falen falen kɛ degun gɛlɛn minnu b'o kan ka se ka olu ɲɛnabɔ dɔwɛrɛ la a y'a jira k'a fɔ fɛnɛ k'ale kɔni ka laɲini tɛ dɔwɛrɛ ye bɛn ani kelenya ka se ka sabati Mali kɔnɔna la kibaruya wɛrɛ b'an bolo ka da aw tulo kan o de ye k'a fɔ an ka école karamɔgɔw ka kalanso min bɛ n'a bɛ fɔ o ma ko IFM n'a bɛ ɲɔnɔ mara la o école ɲɛmɔgɔ kɔni ni écoledenw kɔni bilara ɲɔgɔn na tɛnɛn tɛmɛnen ka sabu kɛ ko écoleden dɔ de kɔni bilara ka bɔ kalan na k'ale kɔni bilara bilacogo la bilacogo min ni école sariyaw kɔni tɛ taa kosɛbɛ écoledenw kɔni de wulila sa k'olu bɛ fɛ k'u tɔɲɔgɔn kɔni ka ta kalan na tuguni écoliso ɲɛmɔgɔw kɔni ma sɔn o ma fɔ an ka finitigiw kɔni da donna a la olu nalen olu kɔni ye gazi ci ka mɔgɔ 9 minɛ mɔgɔ 15 olu kɔni gɛnna ka bɔ kilasi kɔnɔ fɔlɔ hakililajigi la k'a fɔ ko u kun kan ka terimasi daminɛ tɛnɛn tɛmɛnen écoledenw ko tant que ko solution kɔni ma sɔrɔ nin ko in na k'olu tɛ don kilasi kɔnɔ ko ka kalan kɛ an balimaw nin kibaruya ninnu de tun b'an bolo ka da aw tulo kan aw ni ce aw ka kulomajɔ la